sifinnamaw tɔgɔla so ɲɛmayaso maaw ye baarabolo dɔ kolobɔnkari baarabolo min ɲɛsinen don ka sifinnamaw olu ka ɲɔgɔnlajɛ kɛnɛbaw labɛn ka d'a ma ni baara ninnu kɛra ka kɛɲɛ ni alamisadon février kalo tile 6 ye. Festival Dibi ale tako tanna hukumu kɔnɔna na barodalasigi dɔ sigira sen kan influenceur groupe maaw fɛ ka se ka ɲɛfɔliw kɛ min bɛ tali kɛ Festival Dibi ale tako tanna kow bɛɛ lajɛlen ma. An balimaw nin de an ka kunnafoni bakurunbaw ye an bɛna mun walawala aw ye ka kɛɲɛ ni bi juma ye février kalo tile 7 san 2025 an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn Advance TV sugandili la ka se ka aw kunnafoniya. I n'a fɔ an y'a fɔ aw ye cogo min na alamisadon février kalo tile 6 san 2025 sifinnamaw tɔgɔlaso ɲɛmayaso maaw ye baara kolomokari dɔ kɛ min bɛna ɲɛsin ka se ka sifinnamaw olu ka ɲɔgɔnnajɛ kɛnɛw bɛɛ lajɛlen labɛn ka di u ma a jirala k'a fɔ Alimaɲi jamana ale lasigiden so min bɛ Mali la ko olu na nin musaka bɛɛ lajɛlen bɔ kunnafoni y'a jira k'a fɔ ko baara in bɛna to sen na kalo 3 bɔɲɔgɔnko wa a dabɔlen don ka se ka ɲɛdan kura di sifinnamaw olu ka ɲɔgɔn bɛn kɛnɛw bɛɛ lajɛlen ma. Isa Sise ale tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ a ye min sɔrɔ an ka jɛnkow lajɛ. Bamako Maison des Jeunes ye yɔrɔ min seko ni dɔnko ani sifinw ka yiriwali bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na wa o de kosɔn a yɔrɔ dɔw bɛ ka labɛn kura ye ministre min ɲɛsilen bɛ sifinnakaw ka ko ma o ye baarabolo in fo kosɛbɛ. Ne tun bɛ fɛ ka coopération allemande fo fɔlɔ u ka partenariat la o ni Maison des Jeunes bi u bɛ yan nɔ k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka an ka Maison des Jeunes ka na ni jɔli yɔrɔ kɛnɛ mun an bɛ kɛnɛ mun kan yan nɔ k'o yɔrɔ jɔ k'o labɛn mais a labɛnni hakili la nafaba de b'a la n'i y'a jateminɛ an ka sifinnakaw dɔnniya caman b'u la mais u tɛ yɔrɔ de t'u bolo k'a fɔ k'u bɛ t'o dɔnniya yira bi ni kɛnɛ min na kɛ o yɔrɔ ye Maison des Jeunes kɔnɔna la walasa u bɛ se ka n'u ka dɔnniya yira n'i ka dɔnniya yira n'a kɛlen don ka ɲɛ hakili la a bɛ se ka na ni nafa wɛrɛ ye mɔgɔw bɛ se k'a ye ka se k'i wele o baaraw la a bɛ se ka na ni nafa ye k'a lase sifuw yɛrɛ ma. Nin baara minnu bɛna boloda kalo 3 kɔnɔ ka ɲɛsin sifinnakaw ma o bɛna se ka kɛ Ala ni Mali ni Allemagne ka bolo di ɲɔgɔnma ma. Aujourd'hui, nous lançons ensemble la construction. Bi an bɛ ka jɛ ka nin guwa in jɔ sifinnakaw olu tɔgɔ la coopération allemande ale sinsinnen don jɔsen 2 kan Mali sifinnakaw ani Mali seko ni dɔnko yaasa ka sifinnakaw lakana ni ka ɲɛnajɛ yɔrɔ di u ma o bɛ se ka bɛn ani kelenya sinsin ni ka jamana yiriwa. Maison des Jeunes de Bamako ale ye an jɛɲɔgɔn ye o sira fɛ. La Maison des Jeunes de Bamako Abdul Kasim Fɔnba ka fɔ la nin bɛna kɛ sababu ye ka se ka yɔrɔ di sifinw ma u b'u ka seko n'u ka dɔnko yira yɔrɔ min na. An ka président la transition a ye ɲinan kɛ année de la culture ye bon o hukumu kɔnɔna la an fana bɛna an seko kɛ kosɛbɛ walasa sifu fɛn fɛn bɛ o domaine na an ka se ka an ka département k'a lajɛ an bɛn'u dɛmɛ o sira fɛ cogo min na tila nin kɛnɛ in y'o dɔ ye tila an bɛna nin ɲɔgɔnna wɛrɛw fana lase yɔrɔ wɛrɛw la inchallah. Ni yɛlɛmani bɛna kɛ sababu ye yalasa ka yanga kura di Maison des Jeunes ma hakilina jigila Allemagne bɛ nin yɔrɔ kofɔlen dɛmɛ sira caman wɛrɛ fɛ i n'a fɔ fɔlikɛminɛw ɲɛnajɛw labɛnni fo ka se baaradegiw ma. Festival Dibi ale tako tanna hukumu kɔnɔna na a jirala k'a fɔ ko nin wale ninnu bolodalen don ka kɛɲɛ ni février kalo tile 11 ka taa bila a tile 23 la ni kibaruya ninnu bɛɛ lajɛlen dila kununko alamisa ka kɛɲɛ ni février kalo tile 6 ye barodalasigi dɔ senfɛ min bɔra agence influenceur groupe maaw yɔrɔ a jirala k'a fɔ ni festival Dibi ko a bɛna maa 200 bɔɲɔgɔnko olu fara ɲɔgɔn kan ni o ye dumunifɛn feerebagaw ye ka taa se Dibi baarakɛbagaw ma ale ni maa wɛrɛw. Kunnafoniyaw y'a jira fɛnɛ k'a fɔ maa 10 bɔɲɔgɔnko ko olu maa 10 bɔɲɔgɔnko i n'a fɔ aw yɛrɛ y'a faamuya cogo min na olu bɛɛ lajɛlen bɛna baaraw sɔrɔ waati kunkurun kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni nin waati ninnu ye wa nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen bonya bɛ jamanakuntigi ale de bolo ni o bɛ général d'armée Asimi Goyita ale kofɔ Aissata Ba ale ni Musa Ɲang olu tun b'a kɛnɛ kan u ye min sɔrɔ aw ni ne an ka jɛn k'an ɲɛmada o fɛ. Sogo jeniko ɲuman lajɛrɛba ale bɛ k'a kunbɔ n'an b'a fɔ ale ma ko festival di Dibi ni lajɛrɛ kofɔlen ale bolondan bɛ nin kalo in tile 11 ka taa bila tile 24 na place du cinquantenaire la Bamakɔ fɛn caman de bolondan bɛ a kɛnɛ kan ka fara sogo jeniko ɲuman kan. Bi a tɛ fɔ tuguni ko nin ye kɔrɔnfɛmɔgɔ ye a tɛ fɔ nin ye nin bɔ nin région in na nin bɔ nin région in na maliyɛn bɛɛ fara ɲɔgɔn kan n'i y'a ye fana i bɛ taa festival kɛyɔrɔ la Dibi la i bɛ siya sugu bɛɛ de bɛ yen k'a fɔ k'a bɔra ɲɔgɔn na ka bɔ ɲɔgɔn na a dabɔra maliyɛnw de kama maliyɛn bɛɛ lajɛlen de bɛ taa cɛ fara muso kan denmisɛnnin fara bakɔrɔba kan
kɔrɔbɔrɔw faralen bamanan kan surakaw mana fara dogolaw kan a bɛɛ de bɛ yen nɔ dumuni sugu bɛɛ fana bɛ yen nɔ fɛn fɛn n'a bɛ jigin a bɛɛ bɛ yen. Bon inchallah komi nin ye en 10e année ye an kɛlen don ka fɛn camanw labɛn fɛn minnu dagalen don dumuni na san o san an bɛ kuraw kɛ komi an ye camanw kɛ aw yɛrɛ y'a ye fɛn fɛn n'a dagalen don k'a bɛna dun ni ala sɔnna ɲina a bɛ na fɛnw ye kɛnɛ kan aw ma deli ka minnu ɲɔgɔn ye an bolo kɛnɛ kan inchallah ani sogo dilancogo ɲumanw b'a dɔn Mali ye sogo jamana de ye Maliyɛn de bɛ se dibi jeni na. Ko san 2025 ale seko ni dɔnko san ye Mali kɔnɔ ka kɛɲɛ ni jamana ɲɛmaa ka o laɲini ye festival di dibi labɛnbaw fana ko k'u na u se kɛ o sira fɛ. C'est l'année de la culture. Donc o kɔrɔ y'a ye de fɛn fɛn ye culturel ye fɛn fɛn bɛ kɛ ka Mali lakodɔn Mali kɔfɛ ani Mali yɛrɛ kɔnɔna la olu kan ka valoriser. Bon an ye nin baara in daminɛ ka ca ni san 10 ye vraiment alhamdulillah don o don de a bɛ taa ɲɛfɛ a dama segin kɔ. Ka da kan parce que Maliyɛnw kɛra fɛ population kɛra fɛ partenaire ɲɛnama b'an bolo. Festival di dibi ye fɛɛrɛ ye ka se ka tobilikɛlabaw ale ni baarakɛlabaw olu lakodɔn fo ka taa se kɛnyɛrɛ ye baarakɛlaw ma k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko festival di dibi ale donsara ye fu ye lujuratɔw bolo wa don kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ yen u tɔgɔ la fana. Championnat national Ligue 1 féminin farikolo ɲɛnajɛ ale kunkanko kibaruyaw la a jirala k'a fɔ ale championnat tako 4nan hukumu kɔnɔna na Amazon commune 5 ale ni entente sportive de Sirakɔrɔ Meketana olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ ndolantan in kuncɛra Amazon commune 5 ale ka sɛbɛya la 2 ani 1 Kanangolo Kajatu Bagayogo ale tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ ale ni Mamadu Sise an ka jɛn k'u lajɛ. Boko filanan dolantanw tɛmɛnen kɔ n'u ye sɛbɛga ɲɛnɛman sɔrɔ junjun tabaga kan an bɛ wagati minɛ ko sisan sa Amazon commune 5 kun kɔdalen don entente sportive de Sirakɔrɔ Negetana na nin boko sabanan ye dolantan hukumu kɔnɔ n'an ye kulukoro cɛbɔ yɛrɛ ta k'a la an b'a ye k'a fɔ k'u fana jɔyɔrɔ ɲɛna kosɛbɛ boko filanan na ka da kan u n'a policier filani bɛ kɛ fu ani fu nka ɲininkali tɔ min kun tɛŋunen don o y'a ye n'u bɛna se k'u jɔ u jɔyɔrɔ la walasa k'u baara kelen kɛ Amazon commune 5 fana contre la ɲɔgɔnsɔrɔ bɛ daminɛ tako fɔlɔ wagatiw la sama-samaliw bɛ cɛ ni ɲɔgɔn cɛ nka cɛlu tɛ sɔrɔ ka don an bɛ sɛnsɛn lafiyabɔla n'u jaabi filani bi la fu ani fu tako filanan wagatiw yɛlɛmali bɛ kɛ fan fila bɛɛ fɛ nka a bɛna ɲɛ Amazon de bolo n'olu bɛna cɛlu fila sɔrɔ ka don Awa Tarawele fɛ sanga tan bɔyanko danfara ni ɲɔgɔn cɛ ni kelen yɛrɛ bɛ sɔrɔ ka don cibabaw dɔ senfɛ ɲɔgɔnsɔrɔ bɛ kuncɛ n'u jaabi fila ni Kanangolo ka taa Amazon kanu na. Sinon, premier mi-temps ɲumanba in kɛ ka tila ka na deuxième mi-temps n'a ye à 2-0 comme ça. Le fait que an ye 1 but don denmisɛnninw y'u sɔrɔ quoi chambre la u bɛ mankanw ci mais on peut comprendre quand même ni an ka première sortie la ka na se deuxième ma ka na se bi ma Amazon de tête la ka tila ka tenir avec une petite score comme ça donc j'espère qu'il y a beaucoup de signaux positifs. Tandis ka fɛngɛ laɲini kɔni o maintien nisɔndiyalen don ka sɛbɛya in sɔrɔ contre Atlante il m'a kɛ an ka 3e victoire et 3e sortie 3e victoire on ala barika da on félicite nos joueuses vraiment ils ont mouillé les maillots même si la première période a été un peu difficile mais après ils se sont repris au sera ko yɛrɛ sɔrɔ donc an mago bɛ mun na an y'o sɔrɔ ani 3 points on va parler avec espoir on est en objectif ka se ka premier tour bɛɛ temps et sans défaite o de kɔni objectif ye voilà, on va travailler dans ce sens pour que l'objectif soit atteint. Ni sɛbɛga min sɔrɔlen filɛ Amazon commune 5 fɛ a bɛ kɛ sababu ye k'a jɔyɔrɔ ɲɛ kosɛbɛ wa n'u ka kɛnɛ classement ko ta fanfɛla la wa a b'a yira k'a fɔ ko don n'a nataw la a ka laɲini fɔlɔ n'o ye ka taa Caritas kɛnɛ kan o baaraw bɛ sira ɲuman kan yan'u k'a laɲini ka kɛ jɔnjɔnba tabaga ye. Halisa farikolo ɲɛnajɛ kunkanko kibaruya la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ka kɛɲɛ ni kununko alamisa ye février kalo tile 6 san 2025 Badenya ndolanta o tɛmɛna kunnafonidilaw ale ni politiki sifinamaw olu ni ɲɔgɔn cɛ ndolanta in kɛra 14e arrondissement ale ndolanta kɛnɛ o de kan kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ndolanta in kuncɛra politikimaw olu ka sebaya la 8 ani 7 Kajatu Bagayogo ale ni Isa Sise olu tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ u ye mun sɔrɔ aw ni ne an ka jɛn ka ɲɛmada o fɛ. Walasa ka bɛn ni kelenya sisiw ni ɲɔgɔn cɛ kunnafonidilaw ani parti politiki sifinnakaw kɔni hakilina ta ka badenya dolantan kɛ walasa k'u yɛrɛ nisɔndiya ni dolantan yɛrɛ kun kɛlen no ka kunnafonidilaw i n'a fɔ n y'a fɔ a ye cogo min na n'olu ka jalatigi kun ye Isa Kaba ye ani jeune leader politikiw olu ka jalatigi kun ye Nusari ɲɔgɔnsɔrɔ bɛ daminɛ dɔrɔn tago fɔlɔ wagatiw leader politikiw de jɔcogo bɛ ɲɛ kosɛbɛ u bɛna 6 ani 2 kɛ kunnafonidilaw la nka nemurubaju tɛmɛnen kɔ kunnafonidilaw bɛna ɲɛda kura yira ka bagabagaliw kɛ ka caya ɲɔgɔnsɔrɔ bɛna ta kuncɛ 7 ani 8 ka taga jeune leader politikiw kanu na. Ni match ko fo ye ka bena na denmisɛnw ni ɲɔgɔn cɛ bon ka yira hali ni an tɛ baara kelen kɛ hali n'an tɛ tɔn kelen na bon an ka dɔn an bɛ maliden ye Mali ka d'an bɛ an ka dɔn an bɛ falan bɛ bala
donc kuma dɔ la an bɛ se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ hakilina bɛ se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ baara ye cogo la nka u t'a bali an ka adamadenya kɛ an ka tulonkɛ kɛ n'o waati fana nana donc ni dolantan yɛrɛ hakilina ye nin de ye. Olu ka kɔrɔfɔ tɛmɛnen kɔ kunnafonidilaw ka jalatigi fana ye hakilinata di. An ni politikimɔgɔw ye ɲɔgɔn sɔrɔ olu ka hakilina la a diyara anw yɛrɛ ka sɔrɔ ka anw ka invité de y'olu ye ka se ka baro kɛ kɔnɔ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ ɲɔgɔnna kan hakilina ɲumanba don a diyara anw yɛrɛ ye wa an b'u fo la k'a fɔ a kan k'a fɔ ko politikimɔgɔw ye min fɔ ko anw ta kɛra 6 ye an ta ma kɛ 6 ye an ta kɛra 7 de ye wa an bɛ match préparé match retour bɛ mars kalo la ni ala sɔnna u ni défaite bɛ taa so. An bɛ se k'a fɔ ko ni dolantan min bilalen sen kan walasa ka bɛn ni kelenya sinsin ni jɛkulu fila ni ɲɔgɔn cɛ a laɲiniw sabatila ka d'a kan nin kɛnɛ kɔfɛlen kan hakilina fɛlɛfɛlenw kɛra don n'a nataw la mun bɛ kɛ sababu ye ka bɛn ni kelenya sinsin an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ. kunnafoni kuncɛla an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Mali Fédération Malienne de Basketball ale ye barodasigi dɔ sigi sen kan kunungo alamisa yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ u ka assemblée générale ta ko 8nan mun kɛra hakilina mun bɔra olu kɔnɔ ani u b'a fɛ ka taamasira mun minɛ san 2024 kɔnɔna na ka se ka olu ɲɛfɔ a jirala k'a fɔ ko nin lajɛ in ɲɛmaya tun bɛ man bolo o de ye maître Jean-Claude Sidibe ale min yɛrɛ ye fédération ɲɛmaa ye ka taa se a jɛngomaɲɔ caman ma lajɛ in kɛra kɛrɛnkɛrɛnyana fédération ale yɛrɛ ka jɔnjɔnw bɛ bila so min kɔnɔna na ni o ye trophée de la fédération ye lajɛ in kɛra ale kɔnɔna na Kajatu Bagayo ale ye min sɔrɔ an ka jɛn k'o lajɛ. An ka jamana basket ko ɲɛnabɔsoba n'o ye Fédération Malienne de Basketball ye sa a ka ladala ɲɔgɔnɲajɛ ta ko 8nan baaraw tɛmɛnen kɔ ni hakilina caman fɔra kɛnɛ kan ani ka dɔ fara bureau membre kan k'a bɔ 15 la ka na 19 la u ye ci bila kunnafonidilaw ma walasa ka ɲɛfɔli k'u ye baara minnu kɛla ani baara bolodali minnu bilalen sen na don n'a nataw la. Assemblée générale ordinaire kun ye san 2 nin kɔnɔ musaka min dira an ma an sera ka baara minnu kɛ olu wɛlɛwɛlɛ. Rapport d'activité yira la commission par commission fɛn fɛn baara min kɛ o bɛɛ sɛbɛnna ka yira mɔgɔw la an y'a ye o baara ɲana musaka min fɛnɛ dira ma an ka sponsor fɛ ko wari fɛnɛ kɛra fɛn fɛn ye a fɛsɛfɛsɛra ka yira bɛɛ la wari donna nin sira de fɛ ayiwa ligi 9 ninnu ko k'u sɔnna u y'an ka texte bɛɛ approuvé an y'a ɲinu fɛ fɛnɛ komi an mɔgɔ 15 de bɛ bureau la ne bolo mɔgɔ wɛrɛw bɛ minnu kan ka se ka don bureau la ka na renforcer u sɔnn'o ma u y'a fɔ an ye ko salon an ye Coupe d'Afrique 4 ta 3e place 2 k'o t'u bɔ ko ka baara kɛ ko san wɛrɛ ta ye Coupe d'Afrique 4 ye k'an ka jija ko 3 sɔrɔ an kɔni an b'a baara la labɛnw sabatira entraîneurs bɛɛ nommera ka ban an bɛ se k'a fɔ ni ala sɔnna ma an bɛna tournoi kɛ mois de mars la tournoi U16 filles et garçons an ye jamana caman invité walasa an ka denmisɛnninw kɛ prêt sanu an y'a ɲɔgɔn kɛ U18 la a y'an dɛmɛ ɲinan n'an sera ka fɛnɛ kɛ U16 la a b'an dɛmɛ walasa an ka préparer an ka denmisɛnninw ka choix la. Fédération Malienne de Basketball ɲɛmaaba n'o ye maître Jean-Claude Sidibe a ka kɔrɔfɔ kɔnɔna na a da sera kunnafonidilaw ka lahalaw ma. Président de la commission bɛ Bakara i ni journaliste b'a sigi a bɛ kuma di min ye condition d'hébergement ye o tɛ dépend fédération la o bɛ dépend ligue min bɛ en reçoit mais min ye aw ka musaka ko ye ko o tɛ di ka ɲa Bakara n bɛ mission d'a ma dans un mois n b'a fɛ ni journaliste k'aw sigi ka kuma aw ka bɛn ko la. Nin kɔrɔfɔni tɛmɛnen an bɛ se k'a fɔ ko kunnafonidila minnu tun bɛ kɛnɛ kan ɲɛfɔlikɛlaw ye Mali sen bɛna don tolo min na ɲinɛ san kɔnɔna na ani baara bolodali kɛrɛnkɛrɛnnenw min bila sen kan u ye nimisiwasaba sɔrɔ a kɛnɛ kan ka d'a kan a taara a sun kɔrɔ. I n'a fɔ a y'a faamuya cogo min na nin de bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniyaw la an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn Advance TV sugandili la ka se ka aw kunnafoniya an bɛ a ɲini aw fɛ a ka to Advance TV sanfɛla la sɔɔni ani nazara kanfɔla Modibo Kani Sidibe aw ni ale bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ aw k'an bɛn waati wɛrɛ.